balma o bisimila malachuka don kibaru keneka bi kibara munu bambolo kada kulo kan o de kunun tenendo utkalo kile mugan woro Tombouctou lakana tigila mogo ulu koni ka ambulance dore shoela yenno le gam fela yere la ndege kanya tan sapa wakati kuna foni munu serama ulu ya yire ka foko ni ambulance yere koni huye yamfuke tari ko ashon kuma koni ko sapeur pompier mogo fla koni pumba kono ko o mogo fla nunun konna kelen bolla ko kelen dom koni tora kono ko fe o shure taraye yoro dola o ko koni kelen sa lakana tigila mogo koni do fara uka chesiru kan wala sa chuga amna mogo munun koni ni mobli koni shoene ka kila ka mogo kelen faka ulu koni be se ka bine chuga amna wakati damado o koni ko fe tege dala sigana mogo fla koni fene kan ni mogo fla nun koni be lakana tigila mogo bulu sege lu ukun konnala kibara were mana bo o ko fe amboda oklu kan kibara were mambolo kada oklu kan o de ko ni wakati laban nun koni na gosi ko yendugula mogo ulu koni hakili sigite nyogon fe ko sebe ko stabla sigala mogo koni jalendo ulu sengoro ko marfatigi do koni be munumunu na dugu dafela wala ka jaya sere do yere koni fene ka fala ko ulu koni ma foti famia ni ke wale nun koni na ko na fora ka fo ko ni marfatigi nun koni ka yala yoro bela ko me fene ko barkan mogo koni dagalendo yoro munna ko ni uga sena yala koni fene sera yoro ma ko o koni ye kama na fili ko koni ye urubulu ko ni marfatigi nun koni ko tuma do lo ubeke moto koni la ko wa tuma do yere koni fene la ubeke mobile koni kono dugula mogo nun koni ka fala ko ulu koni sigalendo ula no asoro ni wale juguta baga do koni te kibara were mambolo kada kulo kan o de Bamako sotarama ko kalo damado ulu koni bebina yelema ko ka ke bisu koni nye kibara munu serama ulu ya yire ka foko maire de district de Bamako ni oye Adama Sangare ale koni ni chinois do koni ne ka jenyo ya bara koni nye ni ko o bara koni damne li koni ukumun konnala ko u koni ye bolono bla 7 do konna utukalo kile mugan saba o ukumun konnala we wole bla Bamako sotarama bola ulu koni ka hakenyi ni jakulu moko kuma ni bara koni ko nyabna di chinois munun koni ma ulu koni ka bara yoro ka lasigide koni be no ale ni mogomu yere koni fene bina ke Mali ka lasigide ni jenyoya koni konnala maire de district ale koni kan hakilna koni ndabola wala satuka na tagama koni be se ka noya bela jelema ko kalo woro nyogona ko bisu biduru koni be na le Mali kono koni ulu koni nana ko anyini ne do sotramatiki koni fene fe wata uga sotrama koni fale ni bisu nun koni fene la ko o biduru koni na to la flene son kalo woro che ko o koni mena ke folo ka baraw damne ko sino ka bolo dalendo ko bisu keme duru were koni fene be na le ko o fene temelen ko fe fene ko doero koni fene bolo dalendo ni o bata bakileni keme duru la foka ta bla bisu ba flala ko wa fene utena da o doromani baranyoyen koni konnala ko u koni bena Bamako laminuna ka mobili glan yoro do koni ndayele kerenkeren yalla ni bisu nun koni kama kuna foni kuncela kibara were mambolo kada kulo kan ore utkalo kle mugan saba Mali faso de jakulu do koni ye nyogon laje ni kata kay koni ko o pontke ni ka sira chama koni fene tike mogola munu koni beta kay kerenkeren la katisira koni fene bala ko ha yire ka fako ni sira nunun koni tikelendo alibi ni faso de jakulu nun koni fe o ukum konnala premier ministre ni o yanga ministre ka nyamogo bae o koni ye ni faso de jakulu nun koni wele kunun tenendo utukalo kile nun koni woro anu ubese ka nyogon kuma nyogon ya chuka amna o kuma nyogon koni konala la uma ben fola ministre koni ye alanyini ni faso de jakulu nun fe o ga se ka sira nunun tikelembo chuka amna ni faso de jakulu nun koni fene ka fola ko ulu koni tena se ka sira nunun tikelembo tan chuka la fo uglani koni ka damne ulu nyana wakati la premier ministre koni fene ye ula donya ka foko ale koni fene tina seka do njolin fo unyana ko baran nun koni bena damne o doina ko sabla ministre were koni ne ka baradu no o nyeshlendo straba uglanuma fo ale no o ministre koni fene ka nyokon kuma nyokoya ni faso de njaglu nun koni ka fola ko ulu koni ka la nyini te straba koni fene glani ndore ko ulu koni be fe terrain voyageur no ulu koni be bo Bamako ni ka ta Dakar ko ulu koni fene ka wili tuguni ko ale ni kay aéroport o koni fene baraw ka damne ma nyogoyen koni konnala premier ministre o koni ya la je ka ni faso de jakulu nun koni la famnya tabla aya fu nyana ko ni siramu nun koni tigelen flenne ko ala je don wodo ko nun koni be milliard fla ale ni million keme duru koni de la do Mali douane ko me na fara ko o tigela ka ni beke ko o koni beke bimbaye ka nyeshi malion koni bela jelima kerengere ne yalla kada oklu ha ko ni siraban nun koni glani musaka ko obeta milliard biolonvla ale ni sheki nyogonare la wani demsen nun koni kalkani fene ko ulu koni mena premier ministre o koni ga tagama koni lasa tagama koni ni o koni kun bolodalendo sini arabado
utu kalo tile 28 ka taga Kaye. Tagama mun kɔni kɔnɔna la ministre kɔni kun bɛna bɔ Bamakɔ yan nɔ ni ka taa Kaye k'a ɲɛda sira kɔni cogoya kan. Ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulo majɔ la.